Salam alaikum, an balma mali an ma fo ka barka da balimakɛ n'aw denkɛ don amara sila sur chercheur ka chef Tiami Aidara Cherifukɛ ala y'a sɔn kabako fura la fura min n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi rɛndimi Cherifukɛ ka numéro 78 78 03 03 Cheikh Tiami folen kɔ an b'an ka belebele fo Cheikh Lassana Kanɛ belebele dalen bɛ Segu a ye baara min kɛ i bɛ k'a ka tagali ka se bi ma Cheikh ani foli ka kan wa ko k'a t'a bolo jigin ko tant que France ma bɔ Mali la donc n'an ye Cheikh Lassana Kanɛ fo an b'a ka kalandenw fo k'a ka mɔgɔdamu fo Abubakar ka se Cheikh fitinin ma ka se Seydou Ba ma ka se Lassana Dambele n'olu y'a ka porte parole ye ka se autorité morale ka o ka foli fara kan donc o tɛmɛnen kɔ an bɛ se dilikaw ma n'o ye Cheikh Sala Kandialo dankɔrɔba in actuellement a donna Mali kɔnɔ a tun bɛ tagama kunkurunni na ni Cheikh Sala Kandialo fora malidenw aw kan k'a dɔn o ye Muhamadu Abdoulaye Chadou mɔdenw ye Sidi Modibo Kane o bɔnnaw don Diri Umu bɔnnaw don donc olu ka cɛba min bɛ an bolo Cheikh Sala a sera Bamakɔ donc a ka foli a belebele bi yan ka Sufi Bilal fo Buye Aidara Sharafa ninnu bɛɛ ka foli bi yan donc an bɛ don an ka sujet kɔnɔna la malidenw an y'a ye k'a fɔ Burkina la hauta jama de bɔra jamaba de bɔra ka manifestation kɛ k'a yira k'a fɔ k'u tɛ Faransi fɛ bi u tɛ Faransi fɛ sini Burkinabɛw bɔra ko Faransi k'a ka minɛn cɛ k'u sen tɛ présence française la ko présence française k'u t'a fɛ u ka territoire kan parce que k'u ye faamuya kɛ ni Faransi bɛ jamana o jamana kɔnɔna la diɲɛ don o don i b'a mɛn ko terroristes de bɛ attaque kɛ ni Faransi bɛ jamana o jamana kɔnɔna la i b'a mɛn k'a fɔ diɲɛ don o don k'olu ka sarasiw de bɛ bi embuscade kɔnɔ ni Faransi ka soldats b'i ka jamana kɔnɔ i b'a ye siyako kɛlɛ o tɛ ban i ka jamana kɔnɔ diinɛko kɛlɛ o tɛ ban i ka jamana kɔnɔ peuple burkinabé o de sɔrɔ i n'a fɔ peuple malien y'a kɛ cogo min na u wulila k'u tɛ Barkhane fɛ u wulila ko Faransi k'a ka koso n'a ka kasaw cɛ u taara ambassade daminɛ Faransi ambassade ko Faransi bɛ taa ou bien olu bɛ si Faransi ambassade da la u bɛ k'a kɛ pacifiquement les mains nues bere t'u bolo tama t'u bolo wa n bɛ mɔgɔw hakili jigin a b'a kalama Paul Henri Damiba kun banna ni peuple burkinabé ko k'a bɛ bɔ ka manifester est-ce que i y'a faamu ko Faransi ka taa i b'a ye k'a fɔ Damiba kun tɛ sɔn Damiba ma sɔn peuple burkinabé tile kelen ka manifester Faransi kama Damiba y'i sigi est-ce que i y'a faamu ka Faransi ka baara kɛ ni peuple wulila k'a b'o contester Damiba kun bɛ peuple mater a kun bɛ policiers bila u ta gazi fili population kan o de la Ibrahima Traoré a tagacogo ka ɲi a nakan ka ɲi a sigicogo ka ɲi parce que Ibrahima Traoré ka faso kanu a bɛ peuple burkinabé fɛ o donna yɔrɔ jumɛn a bɛ dɔn à travers cette manifestation le fait que Ibrahima Traoré a autorisé burkinabéw ka marcher u k'a yira k'u tɛ Faransi fɛ k'u ka sarasiw ka saya digir'u la k'a bɛɛ nɔ ye Faransi ye le fait que Ibrahima Traoré sɔnna o ma o b'a yira k'a fɔ ko Burkina u ka président nin tɛna kɛ Faransi ka jɔn ye nin tɛna Faransi kungelela kɛ nin b'a yira k'a fɔ ko Burkina libérateur Ibrahima Traoré de bɛna Burkina libérer saraka t'a la Thomas Sankara tɛmɛlen Burkina ka Thomas Sankara de filɛ nin Ibrahima Traoré sari cɛ fila tɛ Burkina libérer nin kɔ n'i y'a nalen de a ka gouvernement sigi cogo ka ministère nombre réduit ka dɔ b'u ka sara la i b'a dɔn k'a fɔ nin nana Burkina libérer de kama wa an jigi b'a kan k'a fɔ nin bɛna Burkinabéw bɔ nɔgɔ la nin ye Faransi ka ko de bannen les jours de la France au Burkina vraiment sont comptés donc o de senfɛ peuple burkinabé ye nin baara min kɛ an ye mɔgɔw ye drapeau b'u bolo u bɛ k'a demander ko Russie ka na u b'a la ko Burkina ni Russie k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko Burkina ni Russie ka coopérer ko Faransi k'a ka koso n'a ka kasa cɛ peuple burkinabé y'a faamu u y'u ka révolution ta est-ce qu'il y'a faamu à bras le corps u ko ko cɛ tɛna Burkina jɔ muso tɛna Burkina jɔ n'olu burkinabéw tɛ u y'a dɔn k'a fɔ force occidentale ninnu intervention étrangère ka bɔ Faransi la ka bɔ Union européenne na ka bɔ OTAN na n'a ma Burkina ci a tɛ Burkina jɔ o de la burkinabéw bɛ k'a demander fɛnɛ u caman kɛrɛfɛla la i ɲɛ b'a ye k'a fɔ Mali drapeau bɛ u bolo u bɛ ka Assimi fo u bɛ ka Sadio fo u bɛ ka Mali gouvernement fo u bɛ ka demander ko coopération ka kɛ Mali ni Burkina cɛ Mali ni Burkina armée ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali ni Burkina armée ka jɛ ka collaborer ɲɔgɔn fɛ Mali ni Burkina armée ka jɛ ka opération planifier ka opération coordonner ka terroristes détruire k'u ɲini f'u sigiyɔrɔ la o de la an ye nouvelle dɔw mɛn est-ce qu'il y'a faamu bientôt an b'a dɔn k'a fɔ o ko a bɛna kɛ réalité
an ɲɛ b'a la Burkina autorités bɛ fɛ k'u tɛgɛ di autorité malienne ma u ka jɛ ka terroristes kɛlɛ yɔrɔ min bɛ ka Burkina tɔɔrɔ n'o ye la ville de Djibo a b'a kalama o ni Mali yɔrɔ min bɛ ko Burkina o n'o de ka surun Mali ka force spéciale n'o y'an ka commando parachutistes ye olu bɛ Djibo bon n'i y'a ta k'a lajɛ Mali avion bɛ se k'u to depuis le territoire malien est-ce qu'il y a faamu ka taa Burkina soldats appuyer ni Burkina autorités y'a demandé ou ka état mana demandé les avions maliens sont capables d'aller aider leurs frères burkinabés donc en attendant Burkinabé ye avion min sɔrɔ o avion n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛɛ ka monter a pièces ka monter pilotes ka entraînement daminɛ la pilotes ka exercice daminɛ la yanni pilotes ka opération daminɛ yanni gouvernement yɛrɛ ka sigi ka stratégie militaire ɲɛnama élaborer donc au temps kɔnɔ armée malienne ni armée burkinabé bɛ jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ka patrouille kɛ ka terroristes détruire vraiment jusque dans leur sanctuaire donc o collaboration in an bɛ ka nouvelle duman mɛn o la an b'a jigiya k'a fɔ an bɛ ka nouvelle minnu mɛn autorités maliennes yɛrɛ b'a dɔn ani autorités burkinabé ils sont conscients u kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka terroristes kɛlɛ ka terroristes détruire u ka base n'u ka sanctuaire la parce que ni Mali ni Burkina ye ni opération daminɛ sisan i b'a ye k'a fɔ frontière bɛ sécuriser c'est-à-dire ni Burkinabé ye terroristes susu ka na Mali kɔnɔna la Mali fana b'u susu ka bɔ yen est-ce qu'il y a faamu donc terroristes tɛ dogo yɔrɔ sɔrɔ terroristes i b'a ye k'a fɔ u bɛ Mali ni Burkina frontière u bɛ a haramu bon actuellement la ville de Djibo n'u fila sɔnna armée filaw ka sɔn ka coordination kɛ Russie b'a opération coordonnée est-ce qu'il y a faamu ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka opération spéciale dɔ wuli récupérer la ville de Djibo nettoyer la ville de Djibo Mali force spéciale ani Burkina force spéciale ka fara est-ce qu'il y a faamu u ka armée de l'air ka fara la collaboration et la coordination des Russes sur place n balimaw nin dugu fila tɛna terrorisme ko dɔn tuguni terroristes bɛ nin dugu fila haramu o bɛ nin dugu fila ye k'a to yen o bɛ nin dugu fila hali ni Faransi de b'u kɔkɔrɔ Faransi b'u nɛgɛ o bɛ nin dugu fila ye k'a to yen sinon n'o ma kɛ an sɔrɔla an ma taama dɛ parce que Faransi sigilen bɛ filɛ Burkina Faransi sigilen de bɛ a bɛ ka moyen de bila terroristes ka bolo kan ko terroristes ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ ko yanni Ibrahima Traoré ka installer ka ɲa yanni a ka armée commander à 100% yanni a ka kɛlɛkɛminɛnw sɔrɔ Faransi ordre di terroristes ma u ka Burkina attaquer ka Burkina villebaw minɛ o ordre de dir'u ma i m'a ye o de la attaque bɛ ka teliya ka caya est-ce qu'il y a faamu terroristes bɛ ka attaque baden kɛ bi Burkina armée la parce que u sirannen bɛ Burkinabéw bɛna ale minɛn min sɔrɔ u sirannen bɛ Burkinabéw bɛ k'u tɛgɛ di mɔgɔ min ma n'o ye Russiw ye olu ka contingents dafalen mana ɲɔgɔn sɔrɔ Burkina o ye Faransi ka ko de bannen ni terroristes ma yen bila tubabu su de bɛ caya i n'a fɔ Tessit tubabu bɛ ka sa u bɛ ka bɔrɔntɔ cogo min na armée malienne bɛ k'u halaki cogo min na donc i b'a ye k'a fɔ o de kɛlen bɛ sababu ye bi terroristes bɛ ka su ka bila Burkina autorités la parce que u tɛ fɛ ka temps di armée ma armée kana reposer temps kana di Ibrahima Traoré ma Ibrahima Traoré n'u y'a harceler k'a papa k'a bagabaga donc a ka boli ka taa dɛmɛ ɲini Faransi fɛ donc Assimi y'o faamu jamais Assimi tɛna sɔn Faransi k'a fɔ k'a b'a yɛrɛ renforcer Burkina parce que Faransi bɛ se ka aide kɛ Burkina ye bi Mali bɛ se ka o aide kɛ Burkina ye militairement donc en attendant yanni Burkina ka kɛlɛkɛminɛnw ka na parce que Russie ye kɛlɛkɛminɛn baden de donni u bɛna kɛlɛkɛminɛn baden de di Burkina ma Russie ye Mali dɛmɛ cogo la u bɛ prêlen bɛ ka Burkina dɛmɛ o dɛmɛ cogo la donc en attendant Faransi ɲɛ b'o de la o de la a y'a fɔ terroristes ye k'u ka forcer armée Burkina bɛɛ kan u kana temps di Ibrahima Traoré ma Russiw kana u implanter u ka jamana la mais u t'a dɔn Mali ni Burkina ye kelen Assimi prêlen toujours k'a dɔgɔkɛ n'o ye Ibrahima Traoré a peuple frère n'o ye Burkina k'u dɛmɛ est-ce qu'il y a faamu ka terroristes détruire ka terroristes déloger ka la ville de Djibo k'a yɔrɔ ka nettoyer une collaboration une coordination entre l'armée burkinabé et l'armée malienne donc an bɛ ka nouvelle dumanw mɛn vraiment allant dans ce sens opération yɛrɛ bɛ ka kɛ allant dans ce sens mais an b'a dɔn dans les jours à venir u bɛna ka na commenter u bɛna ka na kuma fɔ donc malidenw ni ne kun b'an bolo k'a da u tulo k'a balimakɛ n'aw denkɛ Amara Sila Juru chercheur salamu alaikum